araba fo sans aramadon ni mbere tout là quoi nemo va ko parka bere tout là ni ka don boko chukur la u bana kadi mais donc on compte avec un mot faut comment tu fait comment dire châtiment corporel ni moi je pense que ni des cours de qu'est-ce qu'on a ma ben voilà il faut convoquer les parents d'élèves vous kana encore ce qui comment même s'il faut chaque 3 mois comme un scolaire est 9 mois chaque 3 mois parents d'élèves ni directeur ou dit maître Guissi comment sur le comportement des enfants. Bon, moi je pense que nous avons concerté au fil des années améliorer qu'à faire quoi. Moi je crois que le maître sera quelque chose documenté. Parce que en fait maintenant sera fait. Il te maintenant sera mais n'a ni boulot. Pourquoi il a fait dingue à te faire. Mais si ça calme nous, maître nous. Ah, ça m'a pas pour lui là. Non seulement la formation sera faite, tout ça là, ça se dit. La pédagogie, ainsi de suite. Mais les maîtres sont là. Bon, quelle est l'école d'industrie à Kakele? Sinon, la maître, on a Alnantou Kumbena Siraka, femme sera. Le lendemain, il y a tableau de là, il y a une leçon récitée, ou bien il y a un exercice, ni ma c'est du métier. Peut-être châtiment corporel là. Oui, mon cher Joël, fouchi. Mais si ça mettre au retard là, nous tala, et quand on fait notre kala, quand nous on quatre défauts, ou imputer Waldonga, avec un coach avec un fin plus bas. Bon, c'est la raison pourquoi ne pas faire un châtiment corporel en fonction de ce que, en fonction des enseignants de maintenant, ne pas faire un main. On a fait kalani santa au kelente quoi, parce que quand tu m'écoles là, tu m'as mis là. École Karamogo c'est la mode de lui. Même pour que même un retard dans ça comptait beaucoup. Tu méritais des coups de fouet. Mais maintenant, à l'heure actuelle, là, bon, on a vu avec le changement du régime et avec l'avenir de la démocratie, les choses ont changé. Maintenant, si ça nous fait soit rabo, abattre soit rabo. Donc maintenant, on m'a débrouillé, si ça me trouve que vous débrouillez nous aider, c'est ce qui amène le niveau bas de notre école. Mais Nanko Kanga fo Achila, Gouchili Boli école là, à école ko bando, à école bandi, comme une tonne que d'amener à Fotchobina, à école ko bampe, parce que quand tu me que follow là, en fait non, quand tu me que yoro flade. Ni a clafla i be kelen ki yere be kelen ke faso ye o de kun ye école gosili don école la pour que kuldenw ka dɔn ka fɔ ti kalan kelen i kelen ye d'une part i ta kelen jamana ye i b'a kelen yɛrɛ i b'a kelen jamana ye o fila de kun ye gosili don école la ka ba don kalan na mais sisan ba tɛ kalan na kalan depuis bɔgɔli bɔra la a banna maître minnu kun bɛ yen fɔlɔ la pédagogie min kun b'olu la ani sisan maître kelenw tɛ. Si ça maître yere djenyon kera école de unde o kala meta jogoji ere terke école de isunguru école de o kala meta mi école de re fene be bo so ate boni kala hakilna yi man sawti foifo demisonu te kala sono ka fune itato flenie wala ndala ka wala mine bala aywa maître mi fene be no o fene ka srate école de nana kala na bi amana kala na o fene ka srato la donc kala niveau koni jawa ya jigini de munu ye bogoli bo école la soit disant tubabuya nana aywa en fait na kololo de kono de parce que demseni te fait rodon bogoli ko demseni ma pour ka sara nyimata ni o bola ta donne donc bogoli boli école la kayina ni conséquences juguman badi en fait no conséquences de kono parce que ni bogoli bola ka ba donc akara école de yere kono abane de ni ntara mata nte bogo donc wole kala ba fuyere notre follow école d'une santa takalaje voilà vraiment ka ingali jare bon may dañu fa plané du ci talko donc deum ka boli kalaro la ne baro te bashi parce que dem teni ni atemundo na atura sagula abi gele asaka kalangoma parce que dem teni ga duraye kado kalana ka furake ka sibi na furako atebo kalana mapoka bo ha jigi mais fenti kala ne bolo oui février moment jamana irama jamana ka signé sur dem teni
donc f'u ka lamɔ ka ɲɛ o de ka ɲi denmisɛnninw ma. Baasi foyi tɛ denmisɛnnin ka bugɔli la parce que den ye bɔgɔ kɛnɛ de ye a bɛ se ka to a yɛrɛ ma ka a bila ten tɔ n'i y'a bila ten tɔ n'i ye caman ka ekɔliko tiɲɛnen ye u labilala de mɛtiriw y'u labila u yɛrɛ y'u labila parents labilala parce que parents tɛ se k'u bugɔ mais mɛtiriw de b'u lasiran ekɔliso la anw yɛrɛ kalanna ten an ka ekɔli kɛ ten ekɔli la i tɛ siran somɔgɔw ɲɛ mais i bɛ siran mɛtiri y'i ka ala de ye ka mɛtiri ka ala de ye i b'a dɔn n'i ma leçon ta ka na n'i nana min b'a la e b'a dɔn donc tant qu'o bɔra depuis o bɔra ekɔli la ekɔliko yɛrɛ tiɲɛna de ekɔliko ne ma foyi de faamuya la parce que ne yɛrɛ bɛ san kɛ ka taa ekɔliso la de n ka denmisɛnninw nɔfɛ n bɛ yaala u ka ekɔli bɛɛ la u ka kilasi kɔnɔ n bɛ taa mɛtiri nɔfɛ n'a ko kiri n b'a fɔ n ko a ti ne de ko ten ne de t'a dɔn parce que n'a ma ci n'a tɛ siran dɔrɔn c'est fini a tɛ siran mɛtiri ka busan ɲɛ dɔrɔn a tɛ kalan kɛ kalan tɛ yen quoi kalan yɛrɛ bɛɛ tiɲɛna ka sababu k'u ye foyi de tɛ yen bilen kalan yɛrɛ bɛɛ de nana. Denmisɛnnin si jamana ekɔliden niveau t'a la u bɛ passer la ten denmisɛnninw bɛ ka la passer ten nafa foyi t'a la niveau foyi t'u la u tɛ se ka foyi de fɔ i bɛ min faamu.